Waalaikum salam. Korbasi. Alhamdulillah. Abarakallah. Aba. Auga kene. Korbasi. Abarakallah. Aba. Anke. Aba. Aba. Allah mi tayi. Allah ku mo bla. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Media tigilamo amafo. Ame radio belekanfo. Kati 24 amafo. Ame TV Zahara fo. Ka sababu fo no ishwala baya haidrai. TV Sirfula ramofo. Silameya tetani nyondemete ala kiraka dina sallallahu alayhi wa sallam alen nana de ko anga njanto angrefe moula ananko mo ani mamunu gerele douana ani balima sirawo ani sinji dina minyo foko geleya we dine makanga do dine mina we dine makangi sinzi dine mina nyogo deme no be kokula e ba soro bembe sabati nyogo deme be yoromi bembe sabati Sego Amadou Sidibe Bango Amadou ne ko ni tonyemae groupement de leaders spirituels musulmans mi na bureau be kati o nyema baye ne izuma union nationale des jeunes musulmans du Mali o nyema ne nga o nyema ya be kofe MCC o nyema ne nga o be kofe to mene rebolo no ye Toyfatulay Mali Toyfatulay asigira depuis 2014 a sigilé a bureau composé le ka resibise dama fama o ka fo a nini demenga kan ni ye deme tombaye ame préfet fo barla depuis 2014 anye ngenye irake on munu nye Toyfatulay tonne unye après damba obeya no ye Cheikhou Amadou Sidibe ne de a composé mamunu varlanga trozerio ana preda o duguweraw la ni ye mundugula ta preda yi no ye morbo ye siga so be fo kuchala bifu a bureau beni dugu bela opmana anana bi kan ngen nye yira anga misri bain alislame la muso munu nu chew fatura ala ma heredu mo ku dumini dala fa ko sebe aya jandu lula Toyfatulay wulila kanangen nye yira ke ula ngen nye yira min fle anye sugaro du mo ka ambulo do warilo ko bla enveloppe kono ko da sugaru ka duma Cheikhou Amadou Sidibe nyere ka chesiri kama ka fo anwule la nye demenyini mala la amokenna ama makeshi yoroshi ni yere de fenye Cheikhou Amadou Sidibe Bango Amadou nyemulu bla nufaro ninga ngen nunye mungama anayoro kamo baro ala bo defo ko elbiru la yabula ako ale ala ati jobrajila ka kadogo kemata dinu tudan ni may jurumindo abisaraye donc ala ko la ehmalu ay nyumanyake dron el dayan la yamutu masam mena jurusara ate fatu de sankeme ko adalime no ye alay otumana annana ya kanani mbare nge wula daina ka kenyeni anyere ka chesiri to ngono no Toyfatulay me Toyfatulay to ne befu groupe sigilendo ala fana ka groupe mo befu siga sokaw kuchala kaw befu manandali kaw wolu munu me bureau njema Gabon kata se lu bela jelema kase Francima ani Côte d'Ivoire a bureau insigira o jamakulu imbe de ba kono donc amu foku barkada ka chesirla Toyfatulay sira ka bara min doke bi we ninyi men ndanze envoloye anye bara chamange anye ode faye anye orfile utakayi Qatar Charti partenariat manuche me geleya dona bara kono Mali kele dona minge anu ka jamana o ka yoro fermena o mase ka deunda demseni namada masira ka deme soro kalo saba ulu do babe wa muka ani sabata ko ju deumo ala kamo Toyfatulay o barake anye kalamlo nzigi fana kalamlo min sigira bise kalamlo woro ma binani ma bi woro be soro kalamlo ngele be kono mfana sera ko ke karamoga munu mu sara a bara inge no bu kala ne rebi mulubla nufa kono ko dumo nga to so ko fe opmana ninde anga baraketa wi aywa merci demain a dabolende sungalo drongama Toyfatulay fenye a composer lendo nyumanya
cɛsiri seniya kɛnɛya ko ani siporu ka taa se awa dinɛ wɛrɛw dɛmɛ ɲɔgɔnyaw ma tɔyifatulɛ a kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye alisilamɛya kan na tɔyifatulɛ ye min ye ko silamɛya tawafubaw ka taa n'a ye yɔrɔ bɛɛ la tabafuli kɔrɔ ye k'a lamunumunu k'a munumunu ka don yɔrɔ la silamɛya yɛrɛ tun tɛ yɔrɔ min donc waati o waati an pɛrɛlen don ka dɛmɛ kɛ maa ye maa mun ye ɔrɔfilaw ye ka maa dɛmɛ kɛnɛyako la ka maa fana dɛmɛ saniya la i n'a komi o ye meridaw ye k'olu dɛmɛ burɛtiw la jeune tɔn minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka yɔrɔ saniya n'u sera an ma an b'u dɛmɛ ni burɛtiw ye ani baliyelifɛnw ye u k'u ka fɛn kɛ minnu ye sipɔru kɛbaw ye fana kɛnɛyakow ani farikolo ɲɛnajɛ an fana pɛrɛlen don k'u dɛmɛ u k'u ka denmisɛnya ɲɛnajɛw kɛ donc tɔyifatulɛ ye nin dama de ani dun ka fa alisilamɛw sigilen don ni ɲɔgɔn dɛmɛ sanga n'a ka waati misiri jama fana ka ca bɛɛ lajɛlen ma se ka dɛmɛ sɔrɔ minnu y'a sɔrɔ olu sugantira cogo di bon minnu y'a sɔrɔ olu sugandila ka da tɔyifatulɛ ka se hakɛ ma komi n y'a fɔ a ye an ma dɛmɛ sɔrɔ in na ka bɔ fan fɛ maa m'an dɛmɛ fiyewu an yɛrɛ de ye bolo don an dufa kɔnɔ k'a fɔ biro m'an bolo ko wari b'o kɛsu kɔnɔ fɔlɔ ayi o tɛ tɔyifatulɛ la fɔlɔ a ɲɛmaa yɛrɛ seko amadu ne ye n ka ɲinini kɛ ni n ye tan sɔrɔ maaw ka duuru dun n yɛrɛ ka duuru dun o cɛsiri kama a bɛ se ka maa hakɛ min ka dumuni bɔ an y'o don ma fɔlɔ mɛ n b'a ɲini ala fɛ nin yɔrɔ in na ala kira ɲɛfɛ ala se di ne ma n ka se ka dɛmɛ kɛ alisilamɛw ye bɛɛ nimisi ka wasa ni ala ye nafolo d'an ma an t'a dun ka silamɛw to n'an y'o kɛ ala k'a minɛ an na e ni ce anba merci ne bɛ se ka ni ye maa bɔ ni amadu sule sanko ale ye ne ka hɔrɔn yɛrɛ yɛrɛ ale ye ŋaniya mun ŋaniya ni ala ka dɛmɛ bi ala ka dɛmɛ sini ale ye baara mun ŋani ye ala ka yɔfɔ komi sekaw sidibe kabi kɛra farda contre alhamdulillah barka allah silamɛ taara ye jɔjɔ alhamdulillah ko ye bamanankan a baka gɛlɛn dɔɔni sekaw sidibe a kaɲi ɲɔgɔn tɛ yen wallahi ɲɔgɔn tɛ bi ɲɔgɔn tɛ sini a bɛ hinɛ fanta kosɛbɛ a bɛ hinɛ silamɛ kosɛbɛ a bɛ cɛsiri silamɛ baara i bɛ se k'a fɔ filakan saki ala sagoma n'o bɛ se ka dayan ala ye bɛlɛ kan ne ye hamadu sule sango kati farada komi ne almujire komi ne ɲamakala don saki ala sagoma الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بارك الله أمبي على فوق على ولا نمان دوك على تنو كافوكو أبارك الله شيكا مردونينا كافو أبارك الله على إني جي على إني سونك أنغتا شيكا مردون على إني جي radio ne tele munum biya nama kuma ma bi dunni ka fa me sika kuma ka fa ni kuma ka fa ke baray ko be ama fo ala eni je emi sona ka shiga modu bod dinge kuno ka yira awna ma mi mbi to dinge kuno ka ma woro pushe ka yida ka ya kata ko be o ma ambi ala fu ka ala barkada de pe afraka nu sungol kasame aw de bi yanta aw de bo udo aw yo yebi hakila ne wuli ka jodo ni tamatama doke karton chama tara yoro chama o nga bamako ya anal lamini hanni kibi a beson wallahi do ba fako vraiment ko ma bereso ala yere fana ay danike kam mo hina kilebe bilakana bebe ki inamu ko hina ngono ala yo di mo ku ka barake me be fana ta ka barake me ala sona ka jemi zukun sema ala kira zukuna sallallahu alaihi wasallam ka hina alislam la no sheko amadu banu amadu ye nebi afu ka barkata ka awal mi mando ko ala ka heraka anaka dimba bela jebe amin ya allah biya bara min ngira kuna shini deska boro mi sirin wona na kira ala ngena nera mi fleni ay mobli saka nera mo atiska ni ma foda ni ma dum ba fitri wala de ala kira sallallahu alaihi wasallam kun ma fege ki ka fo ne bo tourner bi to mi katne wa eni ne de no ko ne nga fitri yara mi saka fujeri fana kika mais ko ko ma di mo warka ma nyaadi ma fi sabilillah in sonaka ke ala kira kanu ba ta do dina do koro so ne ma naka tiade donc ne ba ni aw fe ya aw bela jele ka je ka do ba shiba mo die ko se be ambe do ni ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam alaka onno na bladi do asida mo sida rodila ako ala minna folo ni ife ni ya dia mi mu de na alislamu ala ni e o de chefi o na folo kuno ya don ti bo de na ikana dia
o ye kuma ba dɛ donc o la an kana kuma jaya waati na cogoya kama k'a ɲini aw fɛ a bɛɛ ka jɛ ka dugawu ka Seku Amadu ye bari nka Amadu Ala ka hɛrɛ kɛ a n'a ka denbaya Ala ka hɛrɛ kɛ a n'a ka denbaya Ala ka hɛrɛ kɛ a n'a ka denbaya ka radio so mɔgɔw fo téléjara mɔgɔw ni u ka ɲɛma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Suala Baya Haidara sakatu bɛ nga sallallahu Muhammadu ne ka misiri alisilamɛ dɔ ye ne bɛ kuma na silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka dɛmɛ kan bari anw ye musow cɛsabagatɔw de ani dɛsɛbagatɔw u nana dɛmɛ de k'anw ye a diyara an ye a diyara Ala ye Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala ka san wɛrɛ ta caya ni ɲinan ta ye kuma dugu ni izo mu to ne Jaraba Marigo Jaraba Marigo aw nali a diyara an ye Ala ka bɛn an ma bonya mɔ dɛ diyara an ye ni fɛn dura Ala kama ka di Ala fara kama to bonyalen mu Ala ma di kabana na donna ɲɔgɔn na don min na ka to Ala kana bila sisan ko ta ni mɔgɔ tɛ ni bonya tɛ ya hamiya yen ga so ne ka dɔn dɔ min na sisan to ka dɔn dɔ min na aw si ma so mo to min na san ya dɔn dɔ min na san fa fa aw ma so mais Ala sala ma sam ya ta don de to kalan de domo ata ai ta kuma la dobe makalan ka ala kuma don ne kan tan ro ne ta kuma la an gon do go do de ne tin ta kuma la an gon kam go biyan ta kuma do de mo sa be mboyam ta kuma do de akombe agudu biya marjara biya ta kuma do de ta kuma kana sa masaka min da ayo sugire min ko ta ko mi ci folo ne ni anga du ko ne ci folo kadi farada la mi ci folo ne fari ali ko ne isigire le mi kenan ko nani ka keta ko ne sababu kan keta ko ne sababu ko si daga ne ko dala do ka ta ne ka du jo mun ne kana ne ka du jo ko ne faka mi ci ra ko ne ka mi ci kama ida mais mi ci be ke kai na ngube ne ka so jo ne si so jo ne do ke kan faka to ado nara gausu akara dumar bulla gausu ne karakter ke ne karamo anda na imo ni juan akara ni koron na ju ko ay ko du jawab ji bay ko bla kana ju la ko ka pendire ay na ko kene ta sore ya no ko to so so ni ya na woni be ko ko dala ko ne muso ngo be akene ko ma yana nga ko ka ni bale ka ka Islam sini orang ni ni susu tu kan ni jumpa. Tama ay ko kama taga sa amu yan demi. Wallahi. Ma bera ka sana su ala kisah. Ma ala ta jual deh. Ala la sa. Ama ini masako kama taga fa mo cha haget durumi termina. Akan be durumi kafare ni Muhammadu ko sallallahu alaihi wasallam. Gamba fa alai akan angkat durumi kafare ka kisah tan ko ida. Segam lana. Na ye segam lana ko be kam durumi kafare be do faram durumi ka. Masako ka masake ne segam lana o te fu fara ita ida. Ni ya be so mo ko sulman tan ko na te fu ibwa. Ko ma ya ni so Muhammadu ko so. Nen kalu ko so yere ko so. Demi makan cuma aku fangasi. Amin ya Allah. Amin. Masako ka masake min tumi ko ni be to isi nan ka be. Amin ya Allah. Kana ka tumi kafare ka nabila isi futan ko ka so la dum. Amin. Ni ando ka so lo kan tumi kafare ko fara tumi ka. O ma an ka so do ala ite fo so ra. Ni avoka tara o avoka te fendi mo ni bin dira su mo fere te fendi mo. O ben da ni ka fare ka so man do ka ba ye ka no taro. Ama ni be yera ko so ma mal ko kan tumi ka fare ka so ma do ka so. Masako ka masake min ka yere fati be bandi be dedi be dira. Kana nga jurme ka barka nabila Ibrahim tan ko. Namun ro bunga kana tasma mi ne ka yana ma bla tasma ma barma jinda. Me kana on bi ko be lu om mi ne tasma o do fara ko. Masako ka masake an jini ni e ka sora sitaro. Ita dum ni nga menana. Dedi wo no be to be ga no be te bulan sa bon. O manya ni be yere ko kan dum ka barka to ma. Andi. Ama ini masako ka masake fe in folo na be laba kana nga juru nga fer ka nabila yuba ta ko ngade kana blana ala farmanti di tay de
arajo pharmacie ti tay hôpital ti tay ala bila marché min kono docteur fana ti tay ni ya bana bila na ko ban du ka farama bu anda bay do faram du ko ma ma ni be kan du ka fa ka na bana bila ni masa ko masa kana du na ka bar du ta du ma mina da kana hamin kana ban du hamin mina kana du suka sidang ka nu so jate du suka ni ربنا أصبح بيننا وبين قوم بجهل ينتقم الفاتح الله الذي بعباده ويرزقه من يشاء وهو القوي العزيز إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون Sawung banayan saya no ya amadu sibene bal makedu ambe bal wakadi ale anse bisu barabi Jemaah anya lillahi alakam Allah subhanahu wa ta'ala doge anaka dimala anani rukunya di anaka kinanya naka bago di sini naka ni panai amin naka sampai ngo ni mana panai naka ni amin mami selokan ambil buka di lembun naka naka kana ila Allah maku jomanya tini fefribo ambil buku rela Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين.